ñinin kali min ke ko ni banni kera wari munun bena kana di su ka mɔgɔw ma ko dɔ wari e ko suru ka suru kɔɲɔw a kasantew ni sarakatenw u bɛ se ka bɔ o wari la wa bon sanin ka ɲininkali an ka se a jaabi ma fɔlɔ an k'a dɔn ni banni kɛra ni wari minnu bɛna ko duwawu wariw silamɛya sariya dɔ tɛ u bɛ an ka laadaw de kɔnɔ mɛ silamɛya sariya dɔ tɛ sunnaw tɛ u tun tɛ sɛbɛw tile la i tun tɛ taabinaw tile la a tun tɛ taabinaw tile la ko duwawu wari u bɛ ni taara dɔw kɛ mɔgɔ k'u bɛ wari d'a ma a tɛ sariya tɛ min tun bɛ ciden tile la ciden ye min fɔ tuma min Jafara a fatura kɛlɛyɔrɔ la ciden sigira misiri kɔnɔ a ko Jafara ka sigiɲɔgɔn a ye dumuni tobi a ka taa di Jafara ka mɔgɔw ma u k'a dun parce que ko dɔ nan'u ma mun b'u sogo la ka bɔ dumuni tobi ma sunna ye nin de ni banni kɛra yɔrɔ min sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi n'a y'a sɔrɔ u ka mɔgɔ min banna a banni a juyera a ka balima suruw kan u lahudunara kosɛbɛ u sugulara n'u ka mɔgɔ ka banni ye sigiɲɔgɔnw aw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma u ka dumuni kɛ parce que olu yɛrɛ sugulalen don fudunnen don dusu kasilen don u tɛ se ka takana sagi kɛ k'u bɛ dumuni tobi u yɛrɛ o kosɔn sigiɲɔgɔn aw bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma u b'a dun nin de ye ciden ka sunna ye sallallahu alaihi wa sallam dumuni de fɔra ciden bɛ nin fɔ don min ko dumuni ka tobi a ka taa ti Jafara ka mɔgɔw ma sanu tun bɛ Madina warijɛ tun bɛ Madina sanu ni warijɛ olu tun bɛ baara kɛ ni olu de ye a wagati komi an ka wariw b'an bolo cogo min mais ciden m'a fɔ mɔgɔ ka taa ni sanu ye a m'a fɔ mɔgɔ ka taa ni warijɛ a ko dumuni de wala sunna yɛrɛ i bɛ dumuni de tobi ka taa d'u ma i bɛ dɔɔni kɛbagaw dɔw ye u bɛ taa n'u ko sarakati minnu filɛ ka bɔ dɛmɛ ɲini filɛ ka kɛ banni yɔrɔ ma banni yɔrɔ la n'i ko delila t'a la alimamu dɔw b'a sigilen tɔ karamɔgɔ dɔw b'a sigilen tɔ wajurukɛla dɔw b'a sigilen tɔ baasi tɛ ninnu na Jafara ka hadisa bɛ Jafara ka hadisa ye wari dɔ f'i ye Jafara ka hadisa ye dumuni de fɔ Jafara ka hadisa ma fɔ a ka wuli ka mɔgɔ si deli ko a ka wariw fara ɲɔgɔn kan Jafara ka hadisa m'o f'i ye dɛ ni Jafara ka hadisa bɛ yen Jafara ka hadisa ye min fɔ i ye o fɔ mɔgɔw ye i k'o kɛ kana tɛmɛ o kan Jafara ka hadisa ye dumuni de fɔ donc mais dɛmɛ ɲimi min filɛ a filɛ ka don laadaw la sisan ni mɔgɔ min banna fantan dɔ sawa fantan tɛ sawa a ka mɔgɔ minnu tora a kɔfɛ fantanw dɔ sawa fantanw tɛ sawa a donna laada kɔnɔ ni banni kɛra yɔrɔ min dɔrɔn u bɛ sarakati minɛnw wuli a ye wuli a ka dɛmɛ ɲini ni o dɛmɛ in sɔrɔla wajulukɛla min jɔlen tun bɛ wajuli la a t'a bɛ don a tɛgɛ alimami min sallira su kan o t'a bɛ don a tɛgɛ ɲamakala minnu bɛ kɛnɛ kan o t'a bɛ ta ka don u tɛgɛ minnu ye kufulaw ta ka taama mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o t'a bɛ ta ka don tɛgɛ bɛɛ de ta b'a la o de y'a to ni e karamɔgɔ min ko a tɛ sunna la sisan sariya tɛ nin bɛɛ bi kɛlɛ parce que nin bɛɛ ta de b'a la a bɛɛ bi kɛlɛ ni tɔw min fana tɔɔrɔ o bɛ di sugu fana ka mɔgɔw ma o fana aw dɔw bɛ k'u sago ye o bɛɛ bi kɛlɛ donc sunna tɛ sariya tɛ dɔɔni kɛbaga baw ɲininkara nin na nin duwawu wari minnu filɛ nin ye ko sunna tɛ sariya tɛ muminani tɛ o tɛ daga an ɲɛ ni mɔgɔ min ko ayi fantan de an y'a ka mɔgɔw de dɛmɛ bon b'a ye ko baasi t'a la ni mɔgɔ min banna n'a y'a sɔrɔ a ye minnu tɔw kɔfɛ fantanw de don a ko kana a kɛ jama in na dɛ a bila ni jama bɛ cari la sugu suturara jama bɛ cari la e ye cɛtigi ye yiriwali bɛ e hakɛ min ni se b'a la i b'a fɛ ka ta ka na di bannikɛla min banna Kanada ka mɔgɔw ma a ka so bon sisan a ka mɔgɔ banna ne y'a dɔn se t'aw ye a ye nin wari hakɛ min a ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye k'a d'u ma fantanya kama sarakati mun bɛ nin na
ako basi tɛ nin na mais a tɛ kɛ jama ɲana dɛ i b'a bila de ni jama carila n'a ka mɔgɔw ye fantanw de e bɛ se ka taa sarakati mun d'u ma ye i bɛ se ka taa dɛmɛ mun d'u ma taa d'u ma u ka so kɔnɔ o de b'u nafa yɛrɛ ka tɛmɛ hali n'a dir'u ma jama la e de b'u nafa a bɛ kɛ o cogo de la donc min bɛ di jama la sunna tɛ sariya tɛ bon ni sunna tɛ sariya tɛ nin filɛ ka min ɲininka a dɔn yɔrɔ yala su ka kasankɛw ni fɛn ba b'a la wa ni sariya ma min kɛ sariya ye n'a tɛ sunna kɔnɔ sariya tɛ sariya bɛ se k'o dɔn yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye sariya t'o dɔn yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye mais n y'a ye Buninbaz u y'a ɲininka nin n'a ɲɔgɔnna ma a ko sariya tɛ u ka minɛ a ko mais n'u dira mɔgɔ min na u minana a ko tiɲɛ tɛ dɛ a dira banbagatɔ minnu fatura a dira a ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ni kabila yɛrɛ mɔgɔw ka bɛn n'a ka k'u b'u kɛ cogo min b'u k'o cogo la tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ tɛ donc mais a dira mɔgɔ minnu ma a dira su ka mɔgɔw dɛmɛ a bannen kɔfɛ a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye su ka balima suru minnu bɛ n'u bɛn n'a ka k'u financer cogo min k'u nafati cogo min i b'a kɛ o cogo la bon ko ewa dɔ bɛ Burkina ko n'i bɛ don itikafu la don wagati de b'a la wa bɔ wagati de b'a la itikafu n'i bɛ don sunkalo tile 20 don a wula fɛ i bɛ taa don misiri kɔnɔ tile ka bin 21 su tile ka bin k'i sɔrɔ misiri kɔnɔ i bɛ don itikafu la dɛ 20 don wulafɛla la i bɛ taa misiri kɔnɔ 21 su tile ka bin k'i sɔrɔ misiri kɔnɔ dɔw fana bolo n'i bɛ don itikafu la 21 fajiri i bɛ don i ka itikafu la o de la mais kuma sahalen ye dɛ 20 a don i bɛ taa 11 su tile ka bin k'i sɔrɔ misiri kɔnɔ minnu bɛ nin fɔ ko sɔgɔma de i bɛ don fajiri kɔfɛ bon ko hadisa dɔ bɛ na ko ciden sallallahu alaihi wasallam ko n'a donna itikafu la ko n'a ye fajiri sali de ko a bɛ don a ka itikafu yɔrɔ la o tigi y'a ta nin hadisa la mais dɔnnikɛbaw ko ayi nin hadisa laɲini ye dɛ ciden bɛ taa tile bɛ bin 21 na tile bɛ bin ka ciden sɔrɔ misiri kɔnɔ mais n'a ye fajiri sali de a ye tantan min dila misiri kɔnɔ itikafu kama a bɛ don a kɔnɔ o wagati donc itikafu i bɛ don de 20 don i bɛ don 21 na tile ka bin k'i sɔrɔ itikafu la donc bɔ wagati ye dɛ ni kalo kɔni sabatira dɔrɔn u ko ewa mini kalo sawal u ko a yera a sabatira itikafu banna n'a ka di ye ni kalo kɔni sabatira dɔrɔn tile binna kalo sabatira bɔ i ka t'i ka so kɔnɔ itikafu banna mais salafu y'a kanu i ka to misiri kɔnɔ sali kɛnɛ i ka bɔ misiri kɔnɔ i ni bato i ka bɔ ka taa sali kɛnɛ kan ka bato nɔ to i la ko i ka to misiri kɔnɔ donc i ka taa sali kɛnɛ la ni sali kɛnɛ salira wagati min i bɛ taa i ka so kɔnɔ salafu dɔw ye nin kanu mais bɔ wagati kɔni ye dɛ sunkalo tile laban ni tile binna kalo sabatira ou bien sunkalo dafara 30 de la itikafu banna a dagara i ka bɔ ka taa i ka so kɔnɔ mais ni ko i bɛ to i ka so kɔnɔ pour ka bɔ misiri la ka tile sali kɛnɛ la donc ni sali kɛnɛ jiginna i bɛ taa i ka so kɔnɔ baasi t'a la salafu dɔw y'o kanu ko yala don o don i bɛ se ka don itikafu la ka bɔ wa dɔw ko itikafu ko a dan ye tile kelen de dɔw ko su ni tile bon kuma sahalen itikafu tile kelen bɛ ɲa la ko parce que Umar ibn Khattab ko a delila k'a fɔ ciden ye ko ne ye n dafali ko n bɛ tile kelen itikafu kɛ ala ye ayi o ye su de ko Umaru a ko a y'a dafali ko a bɛ su kelen itikafu kɛ ko ciden ko i ka dafale a bɔ a sira fɛ donc su kelen bɛ se ka kɛ itikafu la tile kelen fana bɛ se ka ŋaniya ka kɛ itikafu la mais Ibn Samir ko rahimahullah a ko a bɛ mɔgɔw dɔ bolo hali ni donna misiri la i bɛ hakɛni min kɛ misiri la i ka ŋaniya itikafu la bon a ko kɔni sahalen tɛ a ko parce que n'a y'a sɔrɔ o dɔn mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ itikafu mɔgɔ ye parce que a bɛ dɔnnikɛbaaw bolo ko itikafu dɔgɔma ye lahajata hari n y'a tugu n'a yɛlɛ hakɛ n'i y'a kɛ misiri la ni itikafu ŋaniya ye
ko itikafu do mais ala kulli hala nyuma ye munye su kelembe se ka ke itikafu e tile kelembe se ka ke itikafu e alayhi salam bon comme misiru dola anya ninjabiya iba soro ale ma ame comme misiru dola ni safo salira abe tarawih minke nafila minke ko yalaw safo ko fe arakan fula rawatibu ibo kedo followa o ko fe kan nafila ke o be abe nafila de ke o ko fe ibe safo ko fe arakan fula salli an ko de alimami munun ba ke nu ye safo salli dro o be nafila tuwala famu baliya de no fuga hawo bolo o ko sofe nafila o be tarawih salli min fulen ninye o ko tarawih wakati ya tade ni ye safo salli safo ko fe arakan fula min ba ko fe no fana sallira tarawih wakati ba damino wakati do fokata fajiri safo na ka arawati fula ko fe sofe nafila ba damino de la tarawih ba damino de la safo ko fe ana ka rawati kelen ko fe wa tarawih salli ba damino de la wala ni almami munu nya famu ukanka famu fana nu ye safo salli uka wakati di mugoma munu nka walla dai safo ko fe arawati min salli safo ko fe fula uka salli uka tandi mugoma uka safo ko fe fula salli nu o kera wakati mide ube tarawih salli ko na ya suru ebe yoromi o almamu to ke ewa e ka tara ewa safo ko fe arakan fula salli choko masoro tarawih ko fe be saka salli bo ko doko ulu fe misiru do be ni talaba wakati serate ko ulu be safo wakati de ya garuya kata fo 21h 23h nu tara wala be safo salli kan nafila ke sinakele ka sitbe abdul muhsin abadi nyinin karanina awa ka sitbe abdul sin abadi anyinin karanina ko do be wolo be safo ya garuya talaba kata su kononana nu tara safo salubani tarawih ke sinakele akun ninte sunna akun ninte be akun ninye de ka safo wakati ya garuya akun ninte be akuy be safo salli a wakati lade ka tarawih tugala ko sunna e munye salafu be minka cide sebo tabino salafu be minka sunna e minye ibe safo salli a wakati lade kaka arawati bu salli ka tarawih tugala akume minye ka safo ya garuya kata su kono la ko tebbe oye ka sallu ya garuya katema ka wakati de ka ako tebbe donc men nim kataw yusuru munna munum ba fode ko fulate ke ewa talaba na de katarawihi ke su kono na kanafila wore kero manka o de yibila nimbela o de yutigu bila nimbela bo ubake ka munum ke fana nunu fana te sunnayo ka safo ya garuya ka pushe kata fo 23h ko iba ni tarawihi ke o fana te sunnayo cide ni seba mo fana ke o be safo salla wakati de la katarawihi tugala abdul musin ya jabi ko sunnate ako tigu kana ke wede ka salli ya garuya katema ka wakati ka imadiya ka wakati nyumama salu sa fawjani nyinin kara adu anyogonala o te ka safo ya garuya de wede donbe tarawihi de ya garuya talabana o kan ka tarawihi min ke safo kofe o be safo salute tarawihi kede me o babila ni ineri o be tarawihi ko pasike ko ewa fulate ewa salli fulate talaba in kono nindi bila nimbela sheikh salih fawjani nyin karanina aku fule kam min ke khilafu sunna ako katarawihi nya garuya ko ineri e ba ke misiri kono aku ye sunna sosoya salafu tumbe min ka ku ya sosoya ako uluta fama ye haramu kede me ye min ke ni yoro la sunnate ni fanaye sebo kat sunna
tabina ka sunna tabina ka sunna ka tabolo salafu ka sunna sayu salu fawjan ku yo bilaya ko ale ta ko ye haramu kede me ye min ke ko ye sunna soso sunna ye de ka safu ewan ikat tarawih tu safula adonna sawa iya do fulain de be ke sisa do be safu yere de ya garuya fo bin turazer uba ni tarawih kay abdul musin abadi nyinin karanni na ko sunnate ako sunna sosoli de do ibe safo salla wakati de la tarawih tu bala to ya fulanna do be safo salli de me ube tarawih de bila ineri ubeta misri la tarawih ke sinya kele kane qiyam ramadana inte shaw sal fawzan fanan nyinin karanni na akon ninte sunna aku tugu ye ciden ka tabulo na ka sunna sosoya ciden ka tabulo ni sebon ani salafu ka tabulo ye minye nu ye safo salli ro me ube tarawih tu bala me ka tarawih fana ya garu ya ko su kono na ino salli sinya kele khilafu sunna ambe min fo ninde hada maden ka ke famu bagay anya fo chogomi Sheikh Albani de benin ko tallaba salli fulate me an ko li kulli jawadi kabwa fo mo ko de famu hada maden bolito mo bolikela be ibe kirinto ni nye Sheikh Albani anyo na karamo baw ni doni ka baw ya yirala ko munun fule nunu katawude salafu mawuli ube sufe joli kere ube sungalo nyanamaya de ube tallaba nyanamaya de hakete sufe nafilala nye ewa sumu meke sallila fukata fajiri masino go sufe nafila de do nye hakke do salli ntara sino ko fe ngunela kato dafa kato were ke abe to de ko sufe nafila donc hada moden ka ke famo bagaye ni yoro nununa ni nyato salafu salihu tumbe chuko ke chuko mide uyo bilade ode yubila nimbela nka safo ya garu ya de nka bila 23 de nka e tarawih ya gorade nka bila ine dirmate munyi bila nina salafu salihu tumbe minka jama kulu saba ode bila di bolo be ba do sunna yede ni safo sallira yoromi aka arawatibu sallira tarawih ya damina shaw salu fawzan yode fo ako fuqa hawbe bolo tarawih wakati bata de ni safo salli anaka arawatibu tarawih wakati ya tagodela me ka ya garu ya fo ineri khilafu sunna ni nya tugu kata dama donc ko ewa misiri kono ni sapa na dafara iba soro do be wu yere jenge ka bo safala kas do dama ube salli ko be chogodi bon na ya soro nin tigila mo parce que ko do fo be ko mo be farinya jebre farinya ko ke jamala aka gele ko mo ka ke ni safa utilela lebe fori ka bo safala kelembe salli kaba kodo nmena ya soro asabatirai atigi yake eyi yere bo safala ikelen sallira na ya soro kelen sallira yoromi mogo sima para ka safa in kono akelen de damana jora ka salli ciden ko la salata li mufardi khalifa saf akom mogo kelen ni jora safu ko fe sallira sallitiye na tigi yake dabon kamade ka dabo akama ki bo safula ekelen ka jo ka salli iye salli beke fana mogo ma farika salli to tigiye mais ni mogo min kelen sallira safu ko fe ka salli darura de ye tay ina na safula de ima do yoro de so safula e kelen jora ka salli ola Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ani Ibn Siminu nunu ka fatawa kono ni Sheikh Albani u koy ka salli kanye tay darura de fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ni mogo min nana da yasoro safu bede dafaleno ama do yoro side soro safula akelen jora ka salli safu kope darura de kama nin ka salli ka kene mais ni darura te salli ta tigi wa alaikum salam odo ninjabira ye mado eteya ube te sitin lamewa odo anye ninjabia anko ni mugo min nana
misiri la e y'a sɔrɔ alimami ni jama ye safo sali u bɛ tarawihi la e ka faro kan ni safo ŋaniya ye e ka don ni safo ŋaniya ye n'u y'u fila sali u ye salamu bila safo tɛ fɔlɔ ye safo ye 4 de e tɛ salamu bila e bɛ wuli i ka arakan fila min tora i b'u nati o kɔfɛ i b'o faro ka tarawihi tɔ la bon ko ni cɛ fila n'u ni muso jamakulu bɛ sali u b'a kɛ cogo di cɛ fila na aw bɛ sali kelen bɛ kɛ alimami kini de la musow bɛ kɛ aw kɔfɛ aw cɛ fila bɛ jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɛ kelen bɛ kɛ alimami ye e min tɛ alimami e bɛ kɛ alimami kini na musow bɛ safu kɛ aw kɔfɛ waaleykum salaam o do an y'o fɔla de jaabi ɲɔgɔn fɛ ni nana e bɛ alimami bɛ safo la e m'i ka futuru sali e ka du futuru ni ŋaniya ye n'i ka saba dafara i ni alimami ni jama a ye safo ta ɲɔgɔn fɛ de ni e ka saba dafara yɔrɔ min i bɛ alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya i dusukun kɔnɔ i bɛ tahiya kɛ i bɛ salamu kɛ i bɛ wuli ka faro ka safo arakan laban fana la i bɛ arakan kelen sɔrɔ fana la ciden ka hadisa kosɔn innamal amalu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ciden ko baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de mɔgɔ kelen kelen e ye min ŋaniya i dusukun kɔnɔ ala bɛ e sara o de la bon ko ni mɔgɔ minnu bɛ tarawihi kɛ ni mɔgɔ ye ka kuranna fɔ i kun na ou bien ka kuranna ta ka kala juman ka ɲɛ k'a fɔ i kun na o de ka ɲɛ ni kuranna durusilen b'i bolo i ka kuranna kala i kun na ka sali ni mɔgɔw ye o de ka ɲɛ ni kuranna tɛ mɔgɔ min kun na a bɛ daga i ka kuranna ta ka kala kɔnɔ k'i to alimamiya la ka mɔgɔw lasali bon ko min ye ka muso kala ka sɔrɔ hijabu tɛ e n'u cɛ o bɛ cogo di ala yi de y'o haramuya i bolo ta ala ka aya kala wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab ala ko n'a bɛ musow ɲininka hari diɲɛ makɔnɔ fɛn dɔ la a k'u ɲininka k'a sɔrɔ hijabu b'a n'u cɛ donc kana walimuso kala ni hijabu t'i n'a cɛ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك